k'i ka kɛ dugukolo ye. Ayiwa. E ko maa bɛ sɔn majigi ma bi ka kɛ dugukolo ɲɔgɔn na ye. A man nɔgɔn dɛ. Maa dɔw bɛ yen olu faamuyalen don. Olu b'u majigi k'a dɔn ko Jɛnɛba Sɛki yɛrɛ majiginnen don kojugu. walahi. O kumana n'i y'i yɛrɛ kɛ dugukolo ye i tɔgɔ bɛ kɛ ko Ɲamanto. Walahi. Jamu ye Sununkun. Walahi. Ni Ala ka jɛ ye. Lisani. Ɲɛmaaya o komaya maa si tolen tɛ bi. Nka i b'i tulo de kɛ sama tulofara ye. Walahi. Ka dɔn i mago kana k'i kɔ kumana nka tulofara in ka bon. Lisani. Ko bɛ jateba e tɛ diɲɛ jabɔ. I tɛ diɲɛ jabɔ. Yusu an bɛ Jabaru Masa Tanu k'a barika da k'a wale ɲuman dɔn. Sanga ni waati n'an ye so fila Masa Tanu kɛnɛ min kan a bɛ wajibiya an ka ka Rasulu tanu k'a barika da ni k'a wale ɲuman dɔn. Nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidenya kan. K'an masaw fo sara t'an bolo ka d'u ma an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana. Olu ka foli ni tanu ni barika da ni wale ɲuman dɔn tɛmɛnen kɔ. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ dugawu k'u ye. Yan'an k'an pan k'an bila kɛnɛ o kɛnɛ kan anw de bɛ dugawu k'olu ye ale bɛ Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ. Ka banakɔrɔw bɛɛ kɛnɛya kura kan'u si sɔrɔ jan ko u ka tɔɔrɔ n'a ye. Ala ka jidi kɛ lafiyaw la. Fɛn min ye i k'a dɔn nin sanga in ye minnu bɛ i k'a dɔn tiɲɛ so. Banbaatɔw Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Kanuba jama ka fɔ k'u barika da. Dan t'olu de la koyi. K'a dɔn kanuya a bɛ Ala kama kanu ko fɔ. Nimisa t'o la Yusu ko bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye. U ni ce u ka kanuya la. Anw fana b'u bisimila kɛnɛ kan. Min ye kunnafoni kɛnɛ ye k'olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ. Parce que sɛbɛnw kɔnɔ kumaw bɛ anw bolo an bɛ n'o ma da. O kadira kɔnɔ kumaba minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye. Tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmadako ɲuman Ala k'o nɔgɔyaw ye. Faso kɔnɔ ani faso kɔ kan. Kanuba jama bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka bisimila. Ayiwa min y'a lase ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye. K'a mabɛn ka cari suya kɔlɛtigi ani nɛgɛ sujurutigiw don. Ala k'o nɔgɔyaw fana ye. Tarawele. Marhaba. Basi kɔni t'e la. Ba ni denmisɛnw dun. Alhamdulila Yusu. Moro k'i fo k'i waleɲuman dɔn. A bɛnna ma. An min ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ t'a la. Bɛɛ lajɛlen bɛ di fo maa kelen. Basi foyi t'o la. Maa kelen yɛrɛ a jolenba tɛ bi o. Walayi. Tiɲɛ yɛrɛ la. Sura nɛgɛ ɲɛ fɔlɔ gansan ya inɛri y'an sɔrɔ kiliniki haya la. Wa a fari jolenba tɛ sisan. Ala ka nɔgɔya. Amina yarabi. Ka tɔɔrɔ dɔgɔya. Yarabi. Ale tun man k'i bolo kuru ne kama. E fana ma sɔn k'i défend o. Sinon n'a tun ye kɛlɛ kɛ a fari baga tun bɛ bɔ. Sa y'a sɔrɔ a lafiyara. E fana ma sɔn k'i défend. Adama fana y'a ka bolokuru a y'a gonflement jigin. Ale mun ne kɔnɔ k'i bɛ bolo kuru k'i bɛ position de ta ale bolo fila bɛɛ kuru kan. Awɔ e kun ye kɛlɛ a sɛbɛlama ye o ye dɛ. Mama ye bamanankɛ ko n'i sera Bamakɔ fɛn dɔ bɛ ko bolokuru kutu bɔ yen. A kutu bɔ yen ko min bɛ taa ka segin de ɲɛkɔrɔ k'o tɛ dɛ. Ko min mɛriw bɛ kɛrɛfɛ. Min mɛrilen don. Ko n'o ye a du. O de tiɲɛni kɛ. N'o y'a du i da la k'i bɛ sɔrɔ k'a faamu. Adama kun nana n'o position de ye. Bisimila. Ala k'an kun da jara. Amina yarabi yama. Mɔrɔ Ala ka jamana basigi. Inshallah. Ala ka jamana basigi. Ala k'o kɛ. Mɔrɔ awɔ k'a dɔn donba bɛ ka se. Awɔ. A tɔ man jan bilen. Bango kelen ni ɲɛ wa. Dɔw yɛrɛ ko sini. U ko ten. An tɛna fɔ ten. Ni Ala ka jɛ. Parce que Mali kalo ko a seliko bi a ye jatew seliba jatew man ka fereke man ka fereke n'o tɛ sunkalo ale ni selinjini kalo ɛsika ni dafa o kuma ka ca dɛ walahi nka seliba ale jate man ka fereke dɛ o kuma Moro min ye seli ye Ala ka ɲuman tɛmɛ amin ya rabbi Ala ka ɲuman tɛmɛ ya rabbi Ala ka jamana basigi ya rabbi Ala k'an kunna ja amin Ala k'an bɛn amin Ala k'an bɛn amin ya rabbi Ala ka jamana in Ala ka fiɲɛ bɔ da ma ya rabbi jamana denw ya rabbi an bɛ fɛn min ɲini o ye bɛn ni kɛlɛ Ala k'a nɔgɔya an ye Ala k'a d'a ma minnu man kɛnɛ Ala ka nɔgɔya kɛ Moro aw k'a dɔn minnu yɛrɛ ka kɛnɛ ya rabbi Ala k'an ni an bɛɛ lajɛlen kisi ni bana jugu ma o tuma aw k'a dɔn min ye kamalen jalaki minnu bɛ yen ni Ala ma nɔgɔya k'u ye n'a cɔrɔnen don n'olu ma se ka dɔ ta Ala k'a nɔgɔya u ye a bɛɛ minnu kun fana Moro ya rabbi Ala ka furu k'an bɛɛ Ala ka furu k'an bɛɛ an balimamuso minnu bɛ yen ni Ala ma fɛn nɔgɔya u ye ya rabbi Ala ka dɔn nɔgɔya bɛɛ lajɛlen wa n'u a furu kɔnɔ Ala ka kɛ bonya ni karama ye k'a den ɲɛni bɔ cɛya ya rabbi Ala k'o kɛ ka tasuma mɛn gaw la ka firiyaji mɛn sanfɛ o kana jigin dɛ wallahi nka maa bɛ maa la garisɛgɛ bolo da cogo don wallahi nka maa bɛ maa la ɲɛjuru janya don o ye jateminɛ janw don maa bɛ maa la n ka cɛ bɛ Espagne o maaw ka ca n ka cɛ bɛ États-Unis san tansigi cɛ bɛ États-Unis a tɛna a bɛ Espagne a tɛna kunkan ti bɔ e sigilen don tuma dɔ la i bɛ sin ka kɛ npogotigi mɔdentigi ye o b'a sɔrɔ sa kow caman fɛn na fo n ka sigi tubabu kun e k'o ma faamu sa de ne ɲɛna o faamuna sa nka Espagne taalaw ni Dubaï taalaw ni Tasajuni o kɔni maaw ta ma faamu kosɛbɛ hali bi o ma faamu i b'a sɔrɔ dɔw n'u ka kɔlɛ sigilen don e ma minɛ ne bi yan i b'i ka
ma minɛsigi la a b'a ka latigɛ la nin bɛɛ b'a la o ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ ma ni ala bɛ min minnu di ɲɔgɔn ma ala k'u kɛ ka ɲɔgɔn kanu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa b'i fɛ i ɲuman ni juguman a b'o bɛɛ fɛ nka n'a kɛra nata ye bɛɛ tɛ kasa jugu laminɛ n'o tɛ aw sanafɔw aw kun tɛ ne balimamuso sɔrɔ dɛ Fatikaya mais c'est vrai a fana kun t'anw sɔrɔ ni cogo dɔ don mais ni cogo dɔ fana don a fana kun t'anw sɔrɔ i cogo di fɔlɔ attention voilà c'est vice versa wa an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala de y'a latigɛ a banna voilà donc si ka juru tɛ si la maa tɛ maa ta ta koyi dɛ ale de kun ta y'aw ɲɛ anw ta y'a madame Mama Fatikaya moro k'a fo k'a waleɲuman dɔn ni ala ka jɛ ye Sanugulakaw ani Bamalakaw sanafɔw olu wolowolo fam c'est ça moro yɛrɛ dɔgɔkɛ ale bɛ Seware sisan min ye aw ka dɔn Umar Tarawele Baru Tarawele Mosi Burama ka Baru Mosi Burama ka Umar n'an b'a wele ko Baro so a bɛ Seware a taara fête kɛ yen nɔ ala ka segin n'a ɲuman ye amina rabi ala ka segin n'a ɲuman ami ne yɛrɛ fa fana bɔra Moti o nana seli kɛ Bamakɔ ndesani a bɛ ten dɔw bɛ taa dɔw bɛ na bon est-ce que dara bɛ taa Segu hali n'i y'a don kanɔn kɔnɔ k'a ci dara dak a bɛ bi wele yɔrɔ in na ye faya kɔnɔ a tɛ taa a bɛ taa mun kɛ Segu marakɛ bɛ taa Somaso marakɛ bɛ taa kuma bɛɛ kɛ fo ka ADS sigi ma ne bɛ taa e b'a dɔn an ka taa an ka seli kɛ yɔrɔ min wara ɲang fa fɛ an bɛ ɲang Kayi an bɛ taa Mama National fo voilà an bɛ taa an bɛ ɲang fɛ an bɛ taa an ka seli kɛ ani an ma ɲang bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani wara ɲang an n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka taa a don kama an bɛɛ bɛ kɛ ɲang ye wala an ka cɛkɔrɔba fɛ yen a don kama bɛɛ bɛ kɛ ɲang ye an bɛɛ bɛ kɛ ɲang ye ala k'an kunna diya yarabi moro kun fɔlɔ n t'a di ma a minɛ ayiwa baasi tɛ n'i y'a di yan ane mo dun daɲɛ kelen daminɛkunnen don k'a b'a daminɛ ko fɔ manda ka ban a banna manda ma ɲi dɛ ma Senegalikaw ka manda ye film dɔ b'olu fɛ yen ko manda cɛ bɛ film bɛɛ kɛ girinna manda tɛ sɔrɔ ale tɛ lafiya manda ma ɲi dɛ awɔ Senegali film dɔ bɛ ko manda film in ka di koyi cɛ bɛ film bɛɛ kɛ girinna manda tɛ sɔrɔ ale tɛ lafiya wa a filɛ daminɛkunnen don ko fɔ manda ka ban a banna ala k'an kunnaja amina yarabi kunagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ ala k'an ta ko ye Yusu an bɛ don ni kun fɔlɔ ye i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛn bisa b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen cogorɔ bɛnnen don indépendant b'ale ta nin y'ale ta sa i k'a dɔn k'a fɔ an tɛ taama sira kumaw la wa kabi bi ma se an m'a fɔ n ko seli ɲɛkɔrɔlaw ni jamakow mana se n ko taa ka segin o kɛbaaw k'u ni ɲani don k'a sabu kɛ binganikɛlaw ka ko ye Yusu nin y'a kunnafoni dɔ ye binganikɛla cɛ 4 minɛna minnu bɛ sira da maaw ɲɛ ka sira tigɛ maramafɛn b'u bolo n'o ye kɛlɛkɛ maramafɛnw ye ko arme de guerre Yusu ko u minɛna ni k'u tɛgɛ k'u ku ye bureau central min bɛ ko bureau central national Interpol Mali tɔgɔ la k'u ye koba kɛ nin ye koyi u ye jɔ fili u bɔra ni kɔngɔ ni salenw bɛɛ lajɛlen de ye fɛn min y'i ka dɔn bandijugu dɔw u y'olu minɛ minnu tun bɛ sira da maaw ɲɛ k'u bolola hɛrɛw bɛɛ ndaraki u la Bamakɔ ni i k'a dɔn Sikaso cɛ Kita ni Kayi cɛ i k'a dɔn ko minnu cɔmi u tɔgɔ donnen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Amadu bɛ yen ani i k'a dɔn Seko Hamed ka taa se de Amadu ma Amadu bɛ yen ani Musa bɛ yen ko ninnu de minɛna Yusu k'a dɔn ko u taara ka taa u ka jabala lajɛ u taara u jabala lajɛ waati min u taara sɔrɔ k'a fɔ maramafɛn cɛjugu de bɛ min bɛ wele ko AK-45 o ye morifa dɔ ye fo ka taa se i k'a dɔn kisɛdenw bɛ sɔɔri foroko min kɔnɔ ko chargeur ani i k'a dɔn karitusi n'o ye kisɛdenw yɛrɛ o 156 u bɔra nin bɛɛ kan ni maa kofɔlen ninnu u jabala la nin ko in kɛra su jumɛn na a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ juin kalo o salen tile 28 a n'a tile 29 tɛmɛnen min ye i k'a dɔn taama bolifɛn dɔ ye n'o ye bisu ye o min bɛ maaw ta Welesebugu ni Bamakɔ cɛ i k'a dɔn ko binganikɛlaw taara u da sira tila ka kɛɲɛ na ka sira da ninnu ɲɛ Yusu nalen waati min na bandi ninnu maramafɛn cɛjugu dama de b'u bolo n'o ye kɛlɛkɛ maramafɛnw ye o kumana ko maa o maa bɛ u ye bɛɛ lajɛlen labɔ ka bɛɛ lajɛlen dɔbi i k'a dɔn k'a fɔ ka bɛɛ mɔmɔ hɛrɛ min b'i bolo nafolo ni nafolomafɛn na u y'a bɛɛ lajɛlen salo i k'a dɔn k'a fɔ ka taa n'u ye Yusu ko kumana k'u kelen ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ko kelen b'u la sa a na kɛ o tɛ s'a ka jala la o binna i k'a dɔn waliden dɔ kan
n'o ye musolaka ye o bin'o ka tafe ni jala o nasiraw fɛ fɛn min i k'a dɔn u tilalen kɔ nin bɛɛ la wa u y'a fisaya taama ye u hakili latigɛlen ye wa u wasalenba o kumana k'u taara ni nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye o waati la sa maa dɔ b'a jamakulu la o de i k'a dɔn damakasi kɛ ni ka taa di Interpol maaw ma Bamakɔ yan nɔ olu ka i k'a dɔn bolofara min bɛ yen n'o bɛ ɲinini kɛ olu ye i k'a dɔn ko kalifa u ka ɲinini kɛ jamakulu la o kumana ko fɛn min ye procureur min bɛ sigidaba sabanan kɔnɔ n'o ye commune 3 ye o ka yamaruya kɔnɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ u ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ o sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛ la a kun de ye nin tiɲɛnikɛla jugu ninnu k'olu tigɛ k'u k'u ye o kumana fɛn min i k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu ye ko i k'a dɔn Interpol ka ɲininikɛ jɛkulu u ye baara bolo da o kumana k'u ye baara bolo da cogo jumɛn na u ye jateminɛ kɛ musolaka min taara i dama kasi u ye o ka nɛgɛjuru n'o ye telefɔni ye o ko k'o fana minɛna ale la o kumana o min y'i dama kasi ko tile 5 tɛmɛnen kɔ Interpol maaw y'a ye k'a fɔ u ka nɛgɛjuru u y'a bila taama na ko k'a bila marche la o ka telefɔni bila marche la jaja o dɛsɛlen don kɔdi de b'o la o taara o di dilannikɛla dɔ ma ko k'o kɔdi bɔ o la o dilannikɛla y'i bolo don la yɔrɔ min Interpol maaw bɔra kalama ko telefɔni bɛ nin yɔrɔ in na. n ko de y'a to telefɔni kɔrɔsan in man ɲi. nin ma san yɛrɛ suɲɛden don. awɔ n ko n'u y'a san k'a lalagata k'a feere e ma ala ye ko sɔrɔ dɛ. ye ko sɔrɔ dɛ. a bɛ n'ala cɛ. e y'o bɔ yɔrɔ min e b'o fɔ. Yusu a bɛɛ k'i sen bɔ a la. a banna. o tuma na ko min y'i k'a dɔn ko o dɛsɛra k'a daturu la k'a da jaba la a ma se ka nin musolaka in ka telefɔni décoder o kumana Interpol maaw wulila ka nin yɔrɔ in sɛnsɛn ka taa sɛgɛrɛ ka taa bɔ telefɔni dilanna in kan réparateur téléphonique telefɔni min filɛ nin ye Yusu u y'ale cɔmi ale k'a dɔn k'a fɔ a ko k'ale tɛ dɛ ale ye dilannikɛla gansan ye k'a nana d'ale de ma k'ale k'a kɔdi bɔ a la ko jɔn de ye telefɔni di e ma ko Seku Hamedi de Seku Hamedi de u wulila k'o sɛgɛrɛ u taara ka t'o cɔmi min kɛ k'o tɛgɛ k'a k'u ye o fana dakilal'o la o ye Amadu Beye tɔgɔ fɔ Amadu Beye tɔgɔ fɔlen k'a dɔn Interpol ɲininikɛlaw u ma i k'a dɔn u tɔtɔ ko ye u wulila ni ka taa ko wuli ka taa u jɔ ko u ye ninnu sɛgɛsɛgɛ u ko jɔn ko ala k'olu ye i k'a dɔn sirada ɲɛ caman kɛ koyi ko sira minnu bɛ i k'a dɔn bɔ an ka marabolow la ka na Bamakɔ yan k'o taama sira ninnu caman na k'olu ye sira da maaw ɲɛ o kumana ko u fana tor'o la u y'u tɔɲɔgɔn dɔ ko fɔ ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ AB ani MB u taara ka taa dɔ minɛ Sikaso ka taa dɔ minɛ Senu sigidaba 6nan kɔnɔna la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan Yusu ni wulikajɔw bɛɛ sen fɛ Interpol maaw fɛ o kumana k'u ka ɲininikɛ jɛkulu olu taara ka taa nin ko ninnu sɛgɛsɛgɛ ka nin maa ninnu koro k'u dɔbi ka taa bɔ u ka kɛlɛkɛ morifaw o de bɛ u bolo ayiwa i k'a dɔn a n'a kisɛdenw ani kisɛ bɛ sɔɔri foroko minnu kɔnɔ o de bɛ u bolo ko min ye i k'a dɔn kisɛden yɛrɛ ko 7,62 mm ani i k'a dɔn karitusi 8 n'o bɛ pistolet automatique ko fɔ telefɔni 18 ani nafolomugu caman. Allahu akbar. E m'a dɔn ninnu ye bannaw ye. Ninnu n ko a ti laban de. Ka kɛ fɛn ye maaw halala. A ti laban de. Ebilikan boli tɛ yan. Ni n'i cun i b'i jɔ o. A banna. O kumana Yusu ko Interpol maaw k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ min kɛ k'a kɛra sababu ye u ye ni cɛ 4 koron a maa 4 minnu koronna k'a dɔn k'a fɔ ko jaja olu de bɛ tiɲɛni jugu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Sikaso sira Kita sira k'a dɔn Segu sira Kayi sira ko ninnu de bɛ tiɲɛni kɛ yen nɔ ko siganamaabaw de don k'a fɔ ko minnu i k'a dɔn k'a fɔ Interpol maaw u ye minnu tɔgɔ don u ka fasiri sɛbɛnw kɔnɔna la i k'a dɔn u bɛna minnu jɔjɔlimajɔ min bɛ tali kɛ ko n'u taabolow la u labanna ka mun kɛ u ye nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ tuma min u taara u bolo bɔ u la k'u di procureur ma procureur général min bɛ commune 3 kɔnɔna la n'o ye sigidaba 3nan ye ka sɔrɔ ka sɛbɛn da u kɔ ka ko mandat de dépôt o kumana Yusu k'an bɛ hakililajigin kɛ Interpol olu kɔni ye i k'a dɔn finitigiw ye finitigi minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ u ni i k'a dɔn ni kati gɛlɛya kɛlɛ polisiw olu de ye ka baara taabolo ye kelen ye ko n'i ye Interpol ko fɔ u bɛ se ka baara kɛ diɲɛ seleke 4 jamana bɛɛ lajɛlen na hakaja minnu bɛ kulu kelen na jamana 194 ɲɔgɔn minnu bɛ i k'a dɔn Interpol u bɛ se ka baara kɛ nin bɛɛ kɔnɔ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ani k'a dɔn finitigiw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana k'o sebaya n'o yamaruya dilen d'u ma nka u tɛ se k'u da don fɛn min na n'o ye kiri nasira dɔw ye o dɔw bɛ yen nɔ min ye k'a dɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ se k'u da don o la politiki ko u tɛ se k'u da don o la ani k'a dɔn k'a fɔ l'armée olu kunkan kuma u tɛ se ka fɛn fɔ o la diinɛ ko nasiraw la Interpol da tɛ o fana na min ye siyaw ani k'a dɔn k'a fɔ a n'a nɔnaw ye k'olu da tɛ o ko ninnu na nka min ye tiɲɛnikɛla juguw ɲinini ye i k'a dɔn jamana 194 kɔnɔ u bɛ se ka taa baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen na o bɛ yen nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli dɔ ye. Moro indépendant kelen n b'ale ta min ye
an ka tɛgɛrɛ fɔ an ka wolomasiri tabaw ye dɛ faamaw a tɔ napɛlɛ mali muru min ye a n'an ka drapeau vert jaune rouge min ye an ka faamaw ye muru tiɲɛ yɛrɛ la ninnu kɛn bɛ ka nin matarafa koyi min ye fasoden ɲumanya ani ka faso kɔlɔsi dimanche juillet kalo tile 18 an ka armée u kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'u ye sanakulun da sanakulu min yɔrɔ dɔ bɛ yen dɔw kun kɛn bɛ ka t'u daga ye n'o ye banbanci dɔw ye ninnu kun taara u daga kulu dɔ la u bɛ kulu min wele ko luwakina ani awokado koni o kulu o tɛ dugu kɔnɔna fɛ tufin kuluse bintu ɲama e yɛrɛ bɛ to nin da ka ɲuman kɛ cogo di wallahi moro awe ka dɔn min ye an ka faamaw ye ni ma banbanci ninnu kɔni u taara ka taa yen ko u dagayɔrɔ ye waati min na an ka faama kɔni ye kunnafoni ta ninnu kan faama ye wuli ka jɔ kɛ ka taa dangari ninnu na dangarile u lasa awa ni sanfɛkulu ye moro pistolet mitrailleur u y'o minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen marifakisɛ caman u y'o minɛ ani ka don minɛn dɔw bɛ yen minɛn min n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛni kɛ min ye an ka faama maaw ye u taara ka taa u tɛgɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen kan nin kɛra a bɛ k'a dɔn Kucala ale région kɔnɔ moro a bɛ waati jan bɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye a kɔni jiralen don k'a fɔ ko banbanci dɔ dagalen n'o ye n'a ma ɲɛ o kɛra sa Kucala a bɛ k'a dɔn o ni Côte-d'Ivoire bɛ dancɛ bɔ ani Burkina fana yɔrɔ dɔw bɛ dancɛ bɔ min ye nin armée saba ye ninnu kɔni de farala ɲɔgɔn kan ni ka taa dangare a bɛ k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu na u tun bɛ dugu min na n k'o de ye Cɛrɛ ye u tun bɛ Cɛrɛ di Cɛrɛ voilà u k'u bunte k'u mugu bɔ k'u ɲɛɲɛ bɔ a banna ni bɔ ka u minɛ ka na n'u ye n'a kɛra ayi an y'a f'u ye k'u fɛn a mɛnna u tɛ maa kuma de mɛn n'o tɛ a bɛ min minɛ a b'a fɛn a b'a fɛn anw ma fɛn wɛrɛ fɔ dɛ n ko k'a fɛn de a banna wala hali tubabu y'a fɔ k'a taara u sɔrɔ maraji ninnu a bɛɛ nkalon tubabu k'a bɔ an da la tubabu yɛrɛ t'u taw fɛn yan ko o ni ne ko olu y'u taw to yen olu bɛ wuli ka taa wali jamana fɛn olu bɛ sɔrɔ ka irisiw de ta ka ɲi irisiw ye hɔrɔn ɲini n'u taara dugu la n'u ma se ka banbanci sɔrɔ bɛɛ n'o tɛ nanzaraw ta olu ma diɲɛ yala ka maaw ka jamana dumanw tiɲɛ ka wallahi ka mɔgɔ olu de ma an de tɛ ne olu an t'u ka kɔlɔlɔ de la an t'a yafa olu de ma libi ci ka ko a gɔngɔn sa an t'a yafa diɲɛ ka tila k'a fɔ banbanci ninnu na k'u b'u ka yɛrɛmahɔrɔya d'u ma k'u nɛgɛn k'u malasa ni falise u b'a dɔn ko b'u t'a la an t'a yafa o ye diɲɛ fara lahara kan baro ni yɔrɔ min filɛ nin saraka si ala kana ɲɛ suma ala kana Nicolas Sarkozy ala kana ɲɛ suma yarabi maaya a don jahanama kɔnɔ ala k'a don jahanama kɔnɔ seliba in lahɔrɔma kɔsɔn wallahi baro bi ye nin jamana minnu filɛ nin mais olu de saba wulila baw olu de jɛn bɛ dancɛ kelen na olu kɔni y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye an ka wolomasiri tabaw n'o ye faama ye olu ka wulikajɔ bonyana la u ye fasaba ninnu ɲɛ la min ye maa 8 u kɔni y'o a bɛ k'a dɔn olu fa ka dɔw minɛ ni ka tila k'u ka maramafɛnw minɛ minnu minɛna u kan'u to yen dɛ ade ni ale ka fasiri an y'a bɔ ne paran kɔnɔ u ye minnu fɔ ala k'u sufɛlɛ bɛ jahanama ma minnu minɛna u kan'u to yen k'u fɛn ala kan'u jigin yɔrɔ ya rabi yama sɛbɛn bɛ min ta sisan sa Yusu o de ye Mali Sajo ye Mali Sajo ale kumanen don Mali Sajo a ko i k'a ye k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ Simon dilan usine 2 bɛ anw fɛ yan ko n'a ta bɛ Maliden ma ɲɛsuma sɔrɔ Simon ko la koyi Yusu ko Simon dilan usine 2 ko ani bin'a ka biya Simon tɔni ni ko i kɛ bɛ wuli ka s'a ma wa n'u y'a dafi ye i ni i kɔtɔrɔ ma bɔ ko sabu ko Siman mago bɛ maa minnu ye a bɛnnen tɛ olu jufada ma bi dɛ David Keita ale ye nin sɛbɛn Mali Sajo kɔnɔ David ka fɔ la a ko sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko sojɔminɛnw k'a ma tɛmɛ olu fana na koyi sojɔminɛnw ni olu ko fɔ i bɛ Simon ko fɔ i bɛ nɛgɛ ko fɔ ko fɛrɛ béton i k'a dɔn ko olu sɔngɔ de filɛ ye ka i k'a dɔn escalier ta ni ka sangaso yɛlɛ daminɛ ka t'u yakubaya maaw kunna min ye Siman ya a kilo 50 bɔrɔ k'o tun ye i k'a dɔn 900 ye ala ma mɛn nka u taara yɛrɛ sɔrɔ 1,200 la 300 farankun k'o 300 farankun bɛ komi siginɛ dufada la wa min ye nɛgɛ ye fɛrɛ béton Yusu ko n'i y'o ta k'o lajɛ o fana i k'a dɔn sɔngɔyɛlɛ taara k'o fana sɛgɛrɛ fɛn min ye i k'a dɔn fɛri 6 ye i k'a dɔn k'o tun bɛ feere 180 o taara yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn o taara ko o sɔngɔ taara yɛrɛ sɔrɔ 180 na sa kɛ fɛri 8 i k'a dɔn 260 fɛri 10 kɛmɛ
Kɛmɛ saba ni bi wɔɔrɔ kun tɛ fer 10. Fer 8 1300 o tɛ kɛmɛ fila ni bi wɔɔrɔ. Kɛmɛ naani ani bi wɔɔrɔ o ye fer 10 ye sisan. I y'a yɛlɛna. Wa min ye fer 12 ye o taara yɛrɛ sɔrɔ 600 ani bi wɔɔrɔ la. Mali na bɔ nin ko la. Jamanadenw na bɔ nin ko la. A bɛ gɛlɛya dɛ. O kumana Yusu ko a kɛra baara y'an bolo. K'a dɔn Simon ko ni nɛgɛ sojɔ baara minɛnw olu baara kɛlen don Bali bɔ ye anw bolo. Ko Maliden min bɛ ni sɔrɔba t'i la ko e b'i senbɔ Simon baara la nin waati ninnu na. K'a sabu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Simon sɔngɔ gɛlɛyali ye. K'o don y'a jɔrɔ o bɛ n'a ta Simon cakɛda fila bɛ an fɛ yan n'o ye usine ye. Diogar o bɛ i k'a dɔn Jarakɛw ka yɔrɔ ko fɔ. Diogar commune rurale min don o bɛ Diogar la Kati cercle fɛ. I k'a dɔn Kulukɔrɔ marabolo kɔnɔna la ayiwa ko o tɛmɛnen kɔ min ye k'a dɔn ko Kangotiri o fana bɛ i k'a dɔn Bafula bɛ o cercle fɛ Kayi marabolo kɔnɔna la Simon dilan usine bɛ nin yɔrɔ ninnu na o fila min bɛ yan i k'a dɔn ko n'a ta bɛɛ ko Maliden ma lafiya sɔrɔ Simon ko la ayiwa ko min ye a baarakɛlaw yɛrɛ ye olu ma ɲɛsuma fana sɔrɔ dɛ minnu bɛ nin usine ninnu na ko baarakɛlaw ɲɛ gan bɛ ko tabadakala u ni dan bɛ dingɛni da la k'a sabu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya min tan bɛ ka ninnu sɛgɛrɛ jamana tɛ hɛrɛ sɔrɔ Simon baarakɛlaw tɛ hɛrɛ sɔrɔ jamanadenw tɛna hɛrɛ sɔrɔ kun b'o ko la bilen ayi ko caman bɛ a baarakɛlaw la i b'a ye k'a fɔ olu bɛ degun kɔnɔ k'o de nana ni baarabila banbali ye sanga ni waati gɛrɛfu bɛ ninnu ka yɔrɔ kofɔlen in na baarakɛla caman bɛ yen ko i k'a dɔn k'u bɛ lajaba kɔnɔ ko n'i y'u minɛ cogo ye k'a bɛ i n'a fɔ farafin feere o waatiw traite des noirs ko u bɛ ka minɛ o minɛ cogo de la o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ la k'u kɛlen don ka ninnu ka hakɛw an'u ka i k'a dɔn k'a fɔ taabolo bɛɛ lajɛlen buruja ko indien minnu bɛ nin yɔrɔ in na k'u ma anw ka baarakɛlaw don jatela u ma si ye Malidenw kun na yen nɔ nin usine fila a ɲɛmaaya bɛ indienw de bolo ko Maliden minnu bɛ baara la yen olu ni lajaba si bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na Mali yɛrɛ fana ma lafiya sɔrɔ a Simon baarako la o kumana mun don ne yɛrɛ kɔni m'a dɔn Senegal bɛ ciment bɔ o b'o feere Côte b'a bɔ o b'o feere k'u mago dilan la k'a tɔ feere mais anw yɛrɛ bɛ min bɔ o t'anw mago dilan a min b'an bolo a bɛ saba bɔ wa jango feere ta ka sɔrɔ a la wa ko i k'a dɔn ko baarakɛlaw kɔni u bɛ damakasi la sanga ni waati ayiwa k'a dɔw yɛrɛ bɛ ko sara i k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ sɔrɔla a waati la hakaja min ye i k'a dɔn ko nin yɔrɔ fana na sigida maaw fana y'a jira k'a fɔ ko ninnu kan ka sali ni wusugu minnu sara yaasa sigida jirili ko o bɛ se ka sabati k'u tɛ o fana bɔ a sira fɛ ko sigida yɛrɛ nin baara bɛɛ bɛ ka kɛ nin sigida in na ko sigida in tɛ ka taa ɲɛ sɔrɔ min ye i k'a dɔn Julaya o ko ɲɛnabɔ minisiri ye k'o ka wuli k'i jɔ dɛ u k'a lajɛ ko nka k'o dɛsɛra ka sugu yɛrɛ sɔngɔ ɲɔngiri k'a bɛɛ jufa d'a ma fɔlɔ ko tagasegiw bɛ ka kɛ kow kan ko sugu sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ a ɲɛna dɔgɔfiyew la a ma se ka ɲɛ sɔrɔ o ko la ko Simon i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana bɛ o cogo kelen na k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko Maliden ni mankanko ye i k'a dɔn Simon dilan yɔrɔ fila bɛ jamana min kɔnɔ ka tila k'o sɔngɔ yakubaya ko Mali yɛrɛ bɛ min dilan k'o sɔngɔ ka ca an bɛ min ta kɔ k'a ye ka na o kumana Yusu k'o bɛɛ k'i bɔ a la ko nin cakɛda man ka kɛ yan cogo si la Maliden ka tila ka ɲani ani hami kɛ i k'a dɔn Simon ko la o ka tila k'o sɔngɔ gɛlɛya olu ma ko foyi t'o jira k'a fɔ k'o kan ka kɛ o kumana ko min ye nin ko ye ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ ka tigɛ Mali sanu kabi Kanko Musa tile sanu bɛ ka bɔ yan ko sanu ma manamana Maliden ye fɔlɔ nka min ye Simon fana ye ko Simon fana bɛ ka bɔ k'o fana ma manamana Maliden ye fɔlɔ dɛ ka sɔrɔ a faraw bɛ yan a fɛn bɛɛ bɛ yan a kulu yɛrɛ bɛ yan an bɛ san 1000 kɛ k'a kulu waraka a tɛ ban a fɔ san 1,000,000 siman kulu a b'an fɛ yan a b'an fɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan sosiman min bɛ jamunu o ma dun k'o da fɛ o y'a sɔrɔ fo ka taa orchestre tɔgɔ da Sosistar de Jamu ndesani sosiman y'a tile kɛ yan wa Simon kun kɔgɔli a Simon tun ka ɲi fo ka fɔ a siman dɔw bɛ mana t'olu la dɛ mana wa i farati kɛ a banna manama jɔn yɛrɛ b'a manama dɔn ni min bolo don a la a banna o kumana ko Simon sera manamana ye Maliden ye an ka lafiya sɔrɔ ten sa a ko la David Keita a ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ Mali Sadio kɔnɔ o ka bidon boli don Moro Mali Sadio n'i y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da indicateur de renouveau indicateur de renouveau an ka taa politiki bundagu kan dɛ section Adema Segu Moro a ka dɔn a laban min ni ka baw kɛ dɛ a bɛ komi bombe atomique a bɛ komi bombe d'Hiroshima Nagasaki a n'a kɛ dɛ ndesani Segu Asuma Segu kɛra duguba ye Fɔma ninnu b'a cɛ bolo de fɛ Zakaru Fɔma ale ko ten minɛ k'olu bɛ Segu cɛ bolo de fɛ ba kɔfɛ la donc cɛ dɔw olu b'a muso bolo fɛ jɔn de Dagi ninnu kɛ olu b'a muso bolo de fɛ ndesani ayiwa ne t'a dɔn dɛ
a dun a kana sigi segu ka adama ka exploser ɲɛna dɛ joni daki a sengola tɛ ya ko asma asma wa awɔ ni asma don da t'o la a banna maro awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la segu asma Alliance pour la solidarité au Mali Convergence des forces patriotiques min ye an ka taa da ka kun kan dɛ nin yɔrɔ kofɔlen na awɔ min ye asma CP ni ale kofɔ i bɛ Sumeli Buboye Mayiga i b'ale ka parti kofɔ maro ko rien ne va plus ni y'o fɔ a gɛlɛyalen ye dɛ foyi ma ɲi moro min ye aw ka dɔn ko a gwɛlɛyalen don Asuma Segu min ye Sumeli Buboye Mayiga ale ka parti ye min ka dɔn kɛlɛ b'a kɔnɔ bi o kɛlɛ ka jugu ni Iraki ye a kɛlɛ ka jugu ni Siri ye moro aw nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye maa min b'a ɲɛma bi n'o ye Abdinu Kumare secrétaire général section Segu min ye maa dɔw de y'o tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na k'a jira k'a fɔ an tɛ Amidini fɛ bi an t'a fɛ sini i bɛ Abdinu dɔn wa u b'ale de wele ko Pele min ye aw k'a dɔn ko Matekisi o maa ɲɛma kun don moro ni maa min filɛ nin min ye kabini waati min na ni Sumeli Buboye Mayiga ye premier ministre ye i k'a dɔn ninnu u ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa to Asuma CP la ka bɛɛ lajɛlen y'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ni ka taa ka bɔ RPM na ka taa Asuma CP la nka bisa min ye aw k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu kan bɛ k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna k'a fɔ ko ka awɔ min ye Abdini Kumare n'u b'a wele ko Pele ko k'a gɛn fo ka wulu su a nɔfɛ moro o maaw la min ye maa dɔ ye u bɛ min wele ko Amadu Balo a bɛ Sizana Gare la Tebu Ture ale ye maire ye Sizana Gare la Ibrahima Mayiga ale ye Seguka ye moro a k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ninnu ka koso n'u ka kasaw cɛ ka bɔ RPM na ni ka taa a k'a dɔn Asuma la min ye kabini waati min na u taara yen sa min ye a k'a dɔn u ni maa dɔw farala ɲɔgɔn kan o maaw la a k'a dɔn Adama Tarawele u taara min sɔrɔ ani Musa Sori Kulubali ani maire min bɛ n'o ye Marakala commune urbaine maire ani opérateur économique dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Barima Dugure ani président du conseil de cercle Jean-Marie Keita moro ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ nɔ bɛɛ a ka dɔn sɛbɛn in na k'a jira k'a fɔ Abidini olu t'a fɛ bi u t'a fɛ sini k'a kɛn bɛ ka parti in da cogo min na a kɛn bɛ ka gɛlɛya min ta ka jɛkulu in sɛgɛrɛ i k'a dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ k'a lajɛ ni ka maaw tila cogo bɛɛ lajɛlen la walasa a bɛ se k'i bolo biri parti kan cogo min Abdin wulikɛ min nɔfɛ ja abara moro min ye aw ka dɔn secrétaire général Abdin aw ka dɔn ani a ka maa dɔ bɛ yen min ye aw ka dɔn olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko parti taabolo ka ɲi koyi olu y'a jira k'a fɔ awɔ min ye u ye lajɛ kɛ o lajɛ aw ka dɔn u ye ɲɛfɔli kɛ sibiri don su kalo tile 17 min ye aw ka dɔn parti jabala yɛrɛ la moro aw ka dɔn min ye u y'a jira k'a fɔ awɔ min ye o parti o lajɛ kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn ko kɔni kɛra sababu ye min ye aw k'a dɔn ko maa dɔw bɛ yen k'u kun ko ko minnu ye walan sɛbɛn k'olu dɔw yera kɛnɛ kan dɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye maa wɛrɛw bɛ yen ani aw k'a dɔn parti wɛrɛw aw k'a dɔn ko olu ani jɛkulu wɛrɛw k'olu b'a fɛ ka taa Asuma CP la a ko ɲagamina ko transhumance politique wa u t'a fɔ ten de wa awɔ an b'a f'i ɲɛna nin ko in ɲɔɲalen Mali la dɛ moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko kɔsa in na sa ni maa kofɔlen kɔni k'a t'a fɛ ka parti a bɔ a ɲɛmɔgɔya la cogo si la wa ko kɔni gɛlɛyalen don min ye aw k'a dɔn min ye Sumeli Buboye Mayiga ko yalima ale bɛna nin ko in sigi sen kan wa a ko kɔni gɛlɛyalen Sumeli u b'a wele cogo di ko jugu ni tɔgɔ di bon tuma dɔ la a bɛ kɛ tigiri ye mais tuma dɔ la a bɛ kɛ hérisson ye awɔ hérisson ale yɛlɛma bolo ka ca wala a na taa nin ko in lajɛ n'a tɛmɛna da min fɛ ni hérisson don ni tigiri don a tɛna dɔn tigre ni hérisson a banna min ye affaire à suivre o de ye n'ale ka fasire a bɛ Segu Info donc u b'a fɔ ko tigre de badala tuma dɔ la a bɛ kɛ hérisson fana ye a banna voilà bon ale de ye i ka dɔn hybride ko don sangala ya waati hybride k'a sɔrɔ hybride bɛ a mɛnna a ye hybride sanga wuli a banna Sumeli n'o tɛ mobile marque hybride bɛ yen machine marque hybride bɛ yen nka mɔgɔninfin hybride ale de y'a dilan ale de y'a dilan voilà Sumeli Buboye Mayiga le tigre hérisson ala k'a mun diya an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la ayiwa baasi tɛ ne sa o bɛ bɛn aw Tafili Ture
filɛ nin jɔyɔrɔ sɛbɛ la nka sɛ wusulen de ka di sɛ wusulen bon jɛgɛ wusu in de ka di ne wala jɛgɛ manugo wusuba in safi i mana ni fila fɛn fɛn sɔrɔ a hinɛ mun kan ka di dɛ a banna bon ne ye kuma dɔw fɔ yan a digira Ustaz la mais o dun de don Ustaz jumɛn Yeguba Jabate wala ne ko ten ko ni sogo buralen bɛnna n'i y'a dun i da kaban i b'a ɲimi ten ko siyaka kunungan de ye Yakuba bon Ustaz ko tɛ dɛ n bɛ ka kuma de fɔ misali de don n ka taa mankan bɛ surukuba de ma Nditani a ka di koyi mɔrɔ an bɛ foli lase PDG ma e ma ye goyabɛti de voilà ja ka di dɛ Lamini Dugure i k'a dɔn Sodufu la ne baba an b'a fɔ i yɛrɛ baba an b'a fɔ ka waleɲumandɔn ma a cɛsirilen don a ka wulikajɔ ka bon Moro pan ti don fasiri kɔnɔ an ka don n ka don ma a don ni ko n ka don Yusu n bɛ don fari ni ko n bɛ don ni indicateur de renouveau ye ni ko n bɛ don n'ale fana lakanako kunkanko kibaruya de hali bi ni jamana in lakanako ma sabati da tɛna dogo a kuma la fiyewu fɛn min ye k'a dɔn taamalaw ye e ka don olu kɔni ɲɛ gan bɛ bi kosɛbɛ taamalaw bi bɔ e ka don taamayɔrɔ la yan'u ka se yɔrɔ la sibilangala ma don koyi Yusu ko kari 30 olu bɛɛ de baara kɛra Jema ni Bamako cɛ wa san o san est-ce que bɛ mun fɔ ninnu dɔw ye yada galini amadu kufa ka ayi nin bɛɛ t'o ye sa c'est des bandits c'est des voleurs bandiw de bɛ ka i ka dɔn jamana lakanabaliya kɛ dalaminɛkala ye ka bin maaw kan wa maramafɛn bɛ feere ko marabaatiga wallahi a bɛ don doncogo si bɛɛ la mɔgɔ tun ma sigi ni ko Mali bɛ kɛ tan wa filɛ de an tun b'a ye jaw de la an tun bɛ jamana wɛrɛw ta kibaruya de mais f'an bɛ to kun banna wallahi ala lisani lasigɛ a ko ka ca dɛ o kuma Yusu Jema ni Bamako cɛ ko kari 30 k'o de baara kɛra wa san o san nin ye fura tɛ ɲini a la lisani o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn sibiri tɛmɛnen su ye Yusu i b'a ye k'a fɔ Kayi ni Bamako cɛ k'a kɛra kataba 4 ni solasegi 6 ye koyi min ye k'a dɔn bɛ taamalaw ko a dɔw ɲɛna ko jinɛ sogo don k'a sabu kɛ u ma sigi ni nin ye u ma d'a la kari 30 ani motow nin bɛɛ lajɛlen de baara kɛra i k'a dɔn k'a fɔ binganikɛlaw fɛ maramafɛn girinbaw de b'u bolo kɛlɛkɛ maramafɛnw o de b'u bolo an bɔra dɔ la sisan Yusu a dɔwɛrɛ ye nin ye tun fɛn min ye seerew ka fɔ ye ko nɛgɛ ɲɛ 23 waati i b'a ye k'a fɔ ko kariw de nana olu ka kari de nana ka n'a sɔrɔ jamakuluba jɔlen don olu fana nana i k'a dɔn balawuko la a ma ɲa min ko u yɛrɛ jɔra o kumana k'u kɛn bɛ ka nin bɛɛ minɛ k'u bɛɛ lajɛlen lajɔ a kɔnɔma fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ bɔ k'u bɛɛ da dugu ma u bɛ ka bɛɛ lajɛlen dɔbi hɛrɛ ni i k'a dɔn nafolo ani nafolomafɛnw fɛn fɛn bɛ maaw bolo k'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a ye Yusu ko i k'a dɔn ko in a tora sen na lɛrɛ 3 bɔɲɔngo sanga 3 bandiw bɛ nin baara la u hakili latigɛlen u b'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ bɔ a la u bɛ ka maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen dɔbi o kumana ko hali u t'i jɔrɔ u hakili latigɛlen u wasalenba de bɛ ka nin baara in kɛ o kumana Yusu ko olu kɔni nana waati min na i b'a ye k'olu nana sɔrɔ musow ani denw kɔni bɛ kulela fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko sabu k'u ye mugukan minnu bɔ i k'a dɔn a mugukanw ni maramafɛn girin minnu b'u bolo a ye musow ni denw kɔni ɲɛna ko maaya bannen nin ye bi i k'a dɔn k'olu bɛ kulela fan bɛɛ fɛ o kulekan yɛrɛ olu sɔn hakili la o kumana k'olu ye i k'a dɔn k'u ye laɲini jumɛn kɛ maaw fɛ ko nafolo ni nafolomafɛn bɛ maa b'an bolo yanni u ka s'i ma ko bɛɛ k'i ta bɔ ka bila wa i ka code Orange Money i ka tila k'a d'u ma nin ye sonkuraw ye dɛ Allahu akbar wa nin bɛɛ bɛ kɛ jamadonyaw ɲɛkɔrɔla de la tan nin tɛ kuraya la i t'i ban k'o di n'i ka téléphone bɛ yen u b'a lajɛ o n'i ka téléphone bɛ yen n'i ban k'a di u b'a lajɛ i y'a ye wa ko kisi tɛ maa ye o kumana ko bɛɛ k'i ka nafolomafɛnw di an'u ka i k'a dɔn Orange Money nɛgɛjuruw tɛ téléphone ye k'u k'a bɛɛ lajɛlen di o kumana i k'a dɔn ko nin maa minnu filɛ nin ye u ye bɛɛ lajɛlen wajibiya ka nin de baaraw kɛ i k'a dɔn nin sira in kan ayiwa ko min ye Jema ni Bamako cɛ ye ko binganikɛla ninnu caman tun bɛ yen k'u tun bɛ filakan de fɔ la wa min ye an ka laadalafiniw bɛ dɔw la wolomasiri tabaw ka fini bɛ dɔw la nka tamasiyɛn tɛ olu fana na nka kan o kan b'o da k'o ye filakan de ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko u ye nin ko in kɛ ka sɔrɔ ka mugu ci ka fa bɛɛ kɛ mugukan ye yaasa ka maaw b'o dabolo la k'u jatigɛ maa kan'a fɔ k'i b'u nɔbɔ ka sɔrɔ ka tunu tɛ pelenge tewu i b'a fɔ ko ko ma kɛ min ye S Kulubali ye ale ko k'ale yɛrɛ ye maa bɔnɛnen ye nin ko in na ale de y'i da don kuma caman na a ko nin sira in min filɛ nin ye ko nin y'a bingani siɲɛ 6 de ye seliba o seliba n'o o bolodara ni maaw ko k'u bɛ na seli ka wuli ka taa u sigiyɔrɔw la ka taa seli kɛ i b'a ye ko siradala ninnu fana bɛ ka baara
bɛ jiguya o waatiw de la ko dɔw ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw don ayi ko nin bɛɛ tɛ olu ye koyi ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw bɛ yen olu bɛ tiɲɛni kɛ min ye jadimaw ye olu bɛ tiɲɛni kɛ nka siradala ninnu caman ye bandijugubaw de ye k'a bɛɛ bɛ kɛ i k'a dɔn selibaw ɲɛkɔrɔla la ani jamakow ɲɛkɔrɔla la o kumana ko min ye i k'a dɔn jamana maa ɲɛmaw ye ko u k'a lajɛ koyi i k'a dɔn nin sira in a lakanako kɛ fɛn sabatilen ye fɛn min ye maaw n'u bolola hɛrɛw bɛ se ka taa ka sigi kɛ jamana kɔnɔ cogo min k'a sɔrɔ gasi m'u sɔrɔ o ko min ye i k'a dɔn Segu ani Bamakɔ cɛ ye o kelen don Kayi ni Bamakɔ cɛ o kelen don Yusu ko maaw de bɛ bɔnɛ diɲɛ don o don u bolola hɛrɛw an'u ka nafolow la dɔw yɛrɛ ni bɛ to a da fɛ o de la bi ni i baramɔgɔ ko k'a bɛ bɔ i k'a dɔn dugu la ka na dugu wɛrɛ la i bɛ dugawu de k'a ye Ala k'a ɲuman bɔ ye k'a ɲuman se sabu Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi jamana in kɔnɔ n'o tɛ maa si donnen tɛ lakanabaliya kalodibi la yan wallahi maa si Ala k'an tanga ka Jibrila kama kɛ birifini ye jamana in da la amina dɔ kɛra sa dɛ o kumana min ye Tayiru Male baraminɛkalanden don ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔli don Moro indicateur ni ale bila ne bɛ indépendant ta min ye Paris Michel Urbain Pemi Mali a directeur kura k'a sigira Faseri Dumbiya Moro kwa kɔni ye baara a bɛ k'a dɔn a latɛmɛna ma n'o ye passation ye maka kɛto directeur général min Pemi Mali Faseri Dumbiya Moro a bɛ k'a dɔn ale kɔni ye baara a y'a daminɛ nin kɛra alamisa don juillet kalo tile 15 san 2021 min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn min ye ka ko latɛmɛ ɲɔgɔn ma o kɔni kɛra a bɛ k'a dɔn Pemi Mali yɛrɛ a jabala la min ye Alfuseni Ɲɔnɔ ale kɔni ye a bɛ k'a dɔn min ye baara ɲɛmɔgɔya a y'a ta k'a di Faseri Dumbiya ma Faseri Dumbiya n'i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ ne hakili jigin an ka cɛkɔrɔba dɔ de la jɔnni o ye Cɛsiri Dumbiya de Cɛsiri ni Faseri o tɛ kelen ye Faseri o fɔ jugu bi ni ka bɔ ɲɔgɔn fɛ nka kelen tɛ i bɛ Madu Dumbiya Zanbila dɔn wa n bɛ Madu Dumbiya Zanbila dɔn Musa Traoré ka garde corps o ka cɛkɔrɔba olu n'anw ka cɛkɔrɔbaw de ye finitigiya kɛ ɲɔgɔn fɛ Cɛsiri Dumbiya Ala ka hinɛ Burama Sidibe Tumani Sidibe Musa Gindo ani Siri Sumarew a ka ca polisi k'a kɔnɔ an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Ala ka hinɛ a la Bɛnɔgɔ Sisɔgɔ ninnu bɛɛ de ye finitigiya kɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu de ye finitigiya kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ Malikadi Alahu Akibaru o y'a sɔrɔ Malikadi o y'a sɔrɔ bonya bɛ fini ni wa finitigi yɛrɛ fana b'a yɛrɛ bonya a bɛ baara kɛ hɔrɔnya ani danbe ni sariya kɔnɔ ani Ala ɲɛsiranya nka o tɛ bi ye dɛ o tɛ bi ye dɛ e ma y'anw ka cɛkɔrɔbaw ma se ka kɛ bannaw ye yan tilennenya ni laadiriya ni Ala ɲɛsiranya de y'a kɛ n'o tɛ o waati y'a sɔrɔ dɔw ta bɛ k'a maga tape fan bɛɛ fɛ olu ma malo fo ka taa su Ala ka n'an si malo ayi u ma kɛ diɲɛ fɛ o u kɔni ye diɲɛ u y'a dɔn ko duniya b'anw na ni ko sitanɛ b'a mala sa olu kɔnna k'o de faamu a bɛ ka zɛnbila min fɔ n ko ni Madu Dumbiya ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kiledu Madu Dumbiya u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Masasira alhamdulilayi Kiledu Madu Dumbiya ani a yɛrɛ denmuso kɛ an denmuso kɔni Safi Luna Safiyatu Dumbiya f'a bɛ RFI la sisan Dilika bɛ yen Dilika bɛ yen ale ye an kɔrɔkɛba ye muso ye Moro min ye a bɛ k'a dɔn Mujuf kɔni Mujuf o ye Safi ka musokɔrɔba ye Zanbila muso don Moro min ye Faseri Dumbiya a ka kɛ nin ɲɛmaa ta ka d'a ma dɔwɛrɛ tɛ minisiri min bɛ n'o ye Alfuseni Sadu ye ministre de l'économie et des finances i k'a dɔn a ka danaya bɛ nin ma ko fɔli nka wa i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a b'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ in n'a dir'a ma a bɛ se k'a kɛ bonya ni ladiriya kɔnɔ ani faso kanu walasa Pemi Mali i k'a dɔn hali bi a bɛ wuli cogo min Moro an tɛ se ka Pemi Mali fɔ cogo si n'an ma Ndamaden a ye baara kɛ ye dɛ Haruna Moribo Ture fɔ ta f'i k'a fɔ de Haruna Moribo Ture bɛna Pemi na tuma min o y'a sɔrɔ a gɛlɛyalen don ale nana ka na basigi ka tila k'a relancer ka économie booster ka tila ka parieurs fana ka sɔrɔ booster économie boostera parieurs boostera mais ka tila ka Pemi Mali dɛ ka numériser ale de y'o kɛ c'est fɔlɔ u tun b'a sɛbɛn ni bigi ye Pemi Mali billet feereyɔrɔ la appareil de bɛ baara kɛ sisan a bɛɛ centralisé len don a bɛɛ ɲɛdonnen don fana wa Haruna Moribo Ture de y'o kɛ
wa a baarakɛlaw o tɛmɛna ka di koyi o tɛmɛna ka di dɛ wari baara man nɔgɔn dɛ a man nɔgɔn dɛ nka min ye jama y'u dala o n'a ta bɛɛ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ a banna mansinin ye baara tɔ nɔgɔya n'o tɛ ɲɛ wala bigi ninnu ka jugu nafolo ma dɛ a banna bigi man ɲi dɛ Moro min a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ministre Alfuseni Tanu ale kɔni y'a ka danaya ta ka da nin kan a ka ladiriya a n'a ka baara ɲɛdɔn ani ka dɔn hakilina min b'a la min a b'a dɔn k'a fɔ n'a bila nin jɔyɔrɔ in na a bɛ se ka jɔyɔrɔ in a k'a dɔn a bɛ se ka kɛ jamana sago ye o de danaya kosɔn min ye Faseri Dunbiya ale yɛrɛ maa ye maa min n'a ye danama ye baw a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ Moro k'a jɔyɔrɔ ye ngolo fa ye o b'a jira k'a fɔ yɔrɔ min dira a ma nin yɔrɔ in a bɛna a k'a dɔn min ye a yiriwa o de kɔnɔna na maa min tun bɛ n'o ye Alfuseni Ɲɔnɔ ye Alfuseni Ɲɔnɔ ale y'a jira baarakɛlaw la k'a fɔ min ye u ka Faseri dɛmɛ u ka Faseri dɛmɛ hali bi u ni Faseri ka jɛ ni ka baara kɛ i n'a fɔ bɛn ni kɛlɛ tun bɛ ale n'u cɛ cogo min na ale b'a ɲini o bɛn ni kɛlɛya kelen o ka tɛmɛ o ni Faseri Dunbiya jɛ o kɔnɔna na sa Faseri Dunbiya ale ye kuma ta ale yɛrɛ ye foli ale tanni a y'o lase a bɛ k'a dɔn maa min a bɛ k'a dɔn n'o ye Alfuseni Ɲɔnɔ ye a bilara min nɔ la tabarikala nin bɛ bɛn de ko fɔ nin bɛ bɛn de ko fɔ wa Faseri wa mɛ min fɔ a ye a k'a jija ka tɛmɛ ntɔ ma den na a banna awɔ Moro k'a ka tɛmɛ a la dɛ Dunbiya n danbila Dunbiya i bɛ se k'a kɛ a banna Moro min a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Faseri ye a ko jɔyɔrɔ min b'ale bolo bi i ka dɔn ale ka cɛya tɛ wa i ka dɔn maa bɛ yan minnu bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ ale kan minnu si ka kɔrɔ n'ale ta ye nka min ye ni Ala ye koko latigɛ i ka dɔn ani danaya Moro ni Ala ye koko latigɛ o de bɛ kɛ ale kɔni ye ɲɛmaa ye nka min ye ale ni PMI Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen ye Maliden ye o bɛɛ lajɛlen ka Mali kan ka Mali bila sanfɛ ni k'a lajɛ Mali ka yiriwa ani PMI Mali ka yiriwa a bɛ se ka taa cogo min na o tɛ taa cogo si ale Faseri kelen tɛ ɲɛmaa tɛ kɛ foyi ni kɔmaw tɛ a banna wa ale n'u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'a y'aw kɔnɔ ci ka yira ɲɔgɔn na baara ka ɲi a banna n'a y'a kɛ woroci ye ka yira ɲɔgɔn na baara bɛ tiɲɛ a tuma ale n'u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u n'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa i ka dɔn jɔyɔrɔ min n'o kalifara ale la o jɔyɔrɔ a bɛ se ka baara k'a kɔnɔ cogo min na o tuma a ye PMI Mali maa bɛɛ lajɛlen fo a k'a dɔn a maakɔrɔw ani denmisɛnninw a da baarakɛla bɛɛ lajɛlen a y'a jira k'a fɔ hali bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ɲɛta o bɛ sabati cogo min na Ala k'a ɲɛ ka don Faseri an bɛ dugawu k'a ye jɔyɔrɔ min dira a ma yarabi Ala k'a kɛ hɛrɛya bolo minɛn min sigira a kɔrɔ Ala k'a to a ka minɛn in fa inshallah ndesani Ala k'a munaja ale fana an nin bɔ ale kɔnɔ Sori Ibrahim Kulubali ni ale ka Faseri ye ko Sori Ika Kulubali ka ne fana baarakɛla bɛɛ fo Yusu i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ sɔn ka dan sigi an ka bi laseli la k'a sabu kɛ kelen-kelennin minnu sugandira o de ye nin ye o kumana an bɛ dugawu lajɛlen Yusu Samake an k'ale fo sanga ani waati ale ni kɔrɔ Kopla ani kɔrɔ Kopla an ka fo Kopla Keyita Moro an ka fo k'a waleɲuman dɔn dɛ Jibi Jalo a y'an bonya Ala k'a bonya Jɛka optique la an ma ɲinɛ o fana kɔ ka Gaston ale k'a dɔn Mamadou Tarawele ninnu ni min k'a dɔn Abubakar Sidiki Fɔnbaw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Jɛka optique la awɔ Jɛka optique maa bɛɛ lajɛlen fo ka auto école renouveau Karim Danbele a n'a ka maaw fo ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko san bɛɛ Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala k'an ka Batoma i san bɛɛ Awa Tabili Ture i san bɛɛ Boubacar Jara i san bɛɛ baara ɲɔgɔn bɛɛ san bɛɛ awɔ baara ɲɔgɔn bɛɛ directeur fo ka taa se plat dɔ ma a bɛɛ san bɛɛ Moro nka an ni minnu bɛ baara la bi n'o ye Awa ni Batoma ka taa se Boubacar Jara ani min ye Kefa Sangare Awa Gafure Zakaru Fama Mamadu Ndaw Moro renouveau a bɛɛ lajɛlen san bɛɛ k'u ka yafa ma k'a yafara bɛɛ ma o kumana an b'a fɔ ko Ala ka seliw caya ka san wɛrɛ yira an kɛnɛma na u fatigiyala batigiyala diɲɛ nafolo hɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigiyala o kumana Yusu an bɛ dugawu min kɛ sa ko Ala k'an si kɛ nɛgɛbere ye ntumu kana don ala jango baba Ala ka i k'a dɔn san wɛrɛ jira an kɛnɛma na k'a fɔ an masaw ye ani masa filaw ye k'u ka yafa an ma nka kanimɛw ani k'a dɔn an nimɔgɔninw ani k'a dɔn k'a fɔ filankuruw ni sɛrɛw k'an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la a fɔ Basiginɛ Keyita a tulo b'a la a tulo b'a la Ayida ka Basiginɛ Ba Keyita tulo b'a la k'an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la ils sont tous tulo b'a la voilà ka sɔrɔ ka kɔrɔ Kebe fo n'o ye Sori Sidibe ye ale ni Madu Njɔ an ka foli b'u fana ye n'o ye grand frère kɔrɔbaw ye Basiginɛ Keyita
Moro a kaɲi ta sa an b'a kuma tout à l'heure. N bɛ taa Ayida de fɛ yen. Merci. An bɛ taa Ayida fɛ yen. Ayida de bɛ mbɔnɛ bɔ anw na. Ka taa ɲɔngiri Ayida kɔrɔ ka kasi. Ka sifan bɛ sanji bi. Ne yɛrɛ bɛ yɛrɛ ka kiri n ko Ayida n'i ma ɲɛ ma. Basigine. I bɛ Basigine in kurun de a ma ka fiɲɛ. Voilà. A ka n ka fɛn ɲɛnabɔ. Kamalenbaya kɔni o bɛnnen don a la. Ayi o kɔni a bɛ labɛn. Nka kana mafiya ta ka kɔrɔbalen tigɛ dɛ. Ayida b'a pari dɛ. A k'ala a ka kamalenbaya k'i labɛn kɛ. Ayida de tɛ. O de do kɛ. Janginɛ fana bɛ yen. Janginɛ Keyita. Yakuma Taraba. Ani Gawusu Magaji. Fo ka taa se Mala pièce ma. Usain Bolt. Ni Ala ka jɛ ye. A k'an bɛn. Amen. On descend. O kumana baara ɲɛna merci beaucoup.